ulu fana ka kibariya be cogo di parce que ulu fana ma ala kelen pew bato Musa ko qala ilmuha inda rabbi fil kitabi la yadillu rabbi wala yansa ako jama kulu folo munun temena ulu kabara ulu yere anu kabara kibariya u shebelembe ala bolo lahul mahfujula ala tefili ala tenyina derisu temene nunun tawsirla an kumana nunun ka Musa a kontinera kumala bi ayam min kala nanka alladhi jala lakum al-ardan mahadan kata yallaba haja min tamami kalami Musa fima wasafa bi rabbahu azza wa jalla ninye Musa ka kuma tode tumami Firauna ye Musa nyinin ka tigi alala Musa bake ka tigi alaka mankutu munufo ninye Musa ka kuma toye hina salahu Firauna anhu tumami Firauna ye Musa nyinin ka alala Musa bake ka alaka mankutu munufo Firauna utode fule ninye alladhi ata kulla shay khalaqahu summa hada Musa ko untigi ye masade masaminye dan fembe da ine dan cogo min kaka ko dima ki kanda kata ikabalo cogo ne kanyana ma ya cogo ma summa itarada al kalama bayna zalika o ko fituma Musa yofo kuma udo balilani kuma udo balila Musa kuma woni nyokonje summa khala o kuma balile un kofe Musa sagira kafo alladhi jala lakum al-ardan mahadan masamminye dugukolo kawuma fense fenye ka fense aw koro wa fi qira'ati ba'dihim mihada anana do ka kalanchogola alladhi jala lakum al-arda mihada ay qararan tastaqiruna alayha masamminye dugukolo kawuma ka fense ka kawuma sabati roye nabe sabataka wataqumuna watanamuna alaiha abe jawajjo dugukolo yinka abe shinogo dugukolo yinka otusafiruna la jahariha dugukolo yinka abe tamake dugukolo yinka o masamminye dugukolo fensawye ka kawuma sabati roye nabe shigi dugukolo asigilembe dugukolo yinka abe shinogo ka abe tama dugukolo yinka وسلك لكم فيها سبلا على الشرو بلاوية دغكولو ينفنكا أي زال لكم طرقا تمسون في مناكبها على الشرو دو بلاوية دغكولو ينفنكا نابي تهما دغكولو كاني وشروية أنا آية ورقنو وجالنا فيها فجاج سبلا لعلكم يهتدون على آية ورقنو ako dugukolo ko alaye sira ferele unke dugukolo ka pour aka kanda kata duguma ani jamana umanna ba fe kata yoromi wa anjala minas samai ma ala de masayfana na ye jijigi kabo sanfe jite bo sanfe la nyerela me jibe bo kabanogo de la me kabanogo mbe e sanfe de ori atwala ba fo ko ye jibo sanfe ale ala de na ye jibo sanfe kabanogo inkono fa akhrajna bihi ajwajan min nabati satta o jine ala ye falen fe mboni jinye falen fe munun noni ate kelenya ay min ani wayi nabatat min jurui wa shimar jin jigile dugu koloka ne ala ye falen fe noni ya chamambo ni jinye seneke fe ani iridew o mini hamidi ewa iriden nunu adon be ulu ewa mandi nuko ibu du mandi ibasuru kumunendo wa huluwi do ulu kadi wa murru do kakuna wa sha'ir al-anwa'i ani minye iriden noni ya toye ala de be jijigi ka iride umboni jinye ani seneke fe munin kan noni ya tekelenyo kadda mu tekelenyo tumami ala yeninke ako kulu wari awu ani amakum aw akoni seneke fe munun fuleninye ni sanji bubo aw yere ka dumuni ka kono ani akabagum fana ka dumuni ka kono ay shay'u li ta'amikum wa fakihatikum
ni sanji nana falen fe munun be bo seneke fe munun be bo iride munun be bo hada maden yere ka dunta bala aw yere ka balo bala aw ewa iride bala fana iride munun fana naw baw damu bonaye wa shay'un li an'amikum falen fe undo be fana ala yo bo aka bagawunde li aqwatiha khadiran wa yabisan alay falen fe undo boni jiye ulu ya ka balo aka bagawun ka balo de don ulu binkene madu ulu kene madu bagawun ba du don ajale ube janu jara wakati mi de ube ke bagandumuni bagaw bodu inna fi jalika la ayati ala ko munun fuleni nye ta manshebe nununa ay la dalalati wa hujajin wa barahina dalila be nununa hujabe nununa li ulun nuha hakili makelen kelen ay li jawil uquli as-salimati al-mustaqimati ta manshebe nununa hakili makelen kelen mo munu ya hakili mo nu hakilu tilelendo ala annahu la ilaha illa allah wala rabba siwahu taman shenye munye taman shebe nunu na kaira hakili mawla ko bato fen site nin ka bato chien ni ala kelem pewte ko damma sawre site ni alate tagu man shebe nunu na ni ewa hakili mawye na be ayira hakili mawla ko damma sa site bato fen site min ka bato chien ni ala kelem pewte ewa damma sa te fana ni ala tanayoye كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى أنيو التفسير سيسا منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى تمام يا لي دوكولوك الله لفون انتولا ألاكم منها خلقناكم أو نين دوكولو من فلتني ألاكو يا كوم السبت يروي kafin shawuye na asigilembe dugukolo in ka be sinogo aka abe tamaka na yishra bilawuye dugukolo in ka fana ka jijige kabo kabanogo la fana ka dugukolo fale awuye fale fe munu aw yerebe mindu aka bago be mindu tumami ala yen nin foko taman sebala hakilima la ala ya fo minha khalaqnakum ewa nin dugukolo min fule ni ne ala ya mankuto awuye nin cogola ni nya kawuma sabati yoro e ka fen saw koro ne ala ya wudda ka bo nin dugukolo de la fana wa fiha nu'idukum ewa ne ala bawsage ka do nin dugukolo de jukoro ni mo min fatura ika sube do nin dugukolo de jukoro wa minha nukhrijukum tarata ukhra ewa boli laban fana khiyama ne ba wula abebo nin dugukolo de jukoro la ñine muñe ay minal ardim mabda'ukum aw damina nakada kabonin dugu kolo de la fa inna abakum adaman makhluqun min turabi min adimil ard min afa adama ale dara kabo bogo de la dugu kolo la wa fiha nu'idukum ay wa ilayha tushiruna ja mutum wa bulitum aw abellaba ka kenin dugu kolo de kono tumami nawsara nu aka kaburo nu yawdo dugukolo jukoro abellaba ka koro dugukolo jukoro adon farikolo bellaba ka faraboka wa minha nukhrijukum tarata ukhra awa boli laba infana ne ala bawu bo nin dugukolo inde fana jukoro ka boli labanna qiyama kenaka wa hadhihi ayatu ka qawli ta'ala ni aya abekomi ni alaka aya wore qala fiha tahyauna awa ala ko nin dugukolo kare abe nyanama ya nin dugukolo de ka hada madun wa fiha tamutuna abe sa ka do nin dugukolo de jukoro wa minha tughrajuna aywa abe bo nin dugukolo de jukoro donc ni yayira na hada maden dara ka bo dugukolo de la ni saray sube do dugukolo de jukoro qiyama fana ibe bo nin dugukolo de jukoro ni yayira na hada made aka hada maden be ka kaburbe dugukolo de ka wada to don ye sheria ke ni ayayi ka fo isa amasa anyana maya de be sanfe parce que mo shika kaburu hada maden shika kaburu yorote sanfe lay mo ye hada maden yala ko ibe nyana maya nindu kolo de ka ibe sai ka kaburu be do nindu kolo ibe do nindu kolo jukoro ako ibe bo nindu kolo de jukoro ewa isa masade
anyana ma debe sanfela te mogoshika kaburu mogoshika kaburu te sanfela ina isa nyana ma debe sanfe jinya laba abe jigin na jigina akasa wakati alaba fatu dugukolo inka kaburu be do dugukolo inde jukora be do dugukolo inde jukoro khiyama be bo dugukolo inde jukoro oye bede ala ko nindu ko be nyana ma ninde ka abe saka do ninde koro abe bo ninde koro fana mo shika kaburu te sanfela ina hada madem be nyana ma yaddu ko inde ka ibe saka do ni ko no jukor hada madem be qiyama abebe bo nindu ko de jukoro ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى دوني آية نو يسودو ubu bolo fa bogola kaburu sani ka ewa bogo sagi sula kaburu bogo bu bolo fala kabila kunya fa mubafo minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarata ukhra ubu bolo fa tuguni kabila chamancela minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarata ukhra ubu bolo fa se bogola tuguni kabila senya fauna kan aya kala do yerebe bolo fa bogola senya saba kabila suka kaburu kono har nu ma ke kunyan fani chamance nu me ba fa senya saba akelen kele nu be bogo injige kaburu na ubenni aya kala Sheikh Albani kuma nan ninka min ahkamul janaizi ako wa hadisa minna la ko hadisa de furu bidiya do akeli e bidiya de hadisa sabatira koni cide nu uye sudo aka kaburu kono sani uka bogo sagama aba abolofa kabila kaburu inka okoro e munye puru afana ka fara munumbe bogo sagi sula ka faruka abaragila cide ntumbake okama ni sulu yare ni uya do dinga fitini kono ka labbe atora bogo ka sagama aba bolofa sinya saba kabila kaburuka donko ewa sani mugo to ka kaburu sagama nin koro de mana kafara sutura bagaw ka ni munum be bogo sagi suma ube baraji min soro puru ka faruka o baraji la ciden tumbe ninke ne minye ka aya in kala nofe o ye bidiya le sirito la uma sabati qala yaqulu ta'ala mukhbira an fir'auna annahu qala li musa hina arahu li ayati al-kubra ala banki bariya masammin korta lendo kabo fir'auna ko musa ma tumami musa yennin ta man se belebele baw ayun yira fir'auna ma qala jitana fir'auna ko musa ma ako inana aw madewa litughrijana min aradina annana amade pour ika aw mbwanka dugu kolokawa bi sihrika ya musa inana awma pour kambwanka dugu koloka ni kadabali dewa musa abe komi musa ye kabako munu nyira fir'auna ma amaso ka jena ko alakata man shawde ayu ke dabali de ko musa ini dabali de nana amma musa pour ika awmbo anka dugu koloka ba musa ta man se juma nyirula wa hiya ilqa'u asahu ayaka birbila fasarati sawabanan ajiman buli labana kake sabelebele bay wa naja yadahu min tahti janahi fagharajat bayda min khayri su'i musa ya abolo do kaman koro ara aya bolo injera de pas kasro banate akera ko me kalotige faqala haja sihru jita bihi litasharna وتستولي به على الناس ان كان فرعون ko musa ma ko ni dabali do ko ini dabali de nana amma pour kan dabali ikam mugo samfela soro fayattabi'unaka mugo natugo eko watukashiruna bihum ina jama soro ninniye wala yatimu haja maka ewa musa nini ka dabalun nana manin ninde itenin soro an bolo yakoy musa ni nana ninde pour ka awun dabali de ika awun samfela soro ika mugo to samfela soro be ka tugu eko pour ina jama soro ninniye ewa ibese kan ne ka fanga tinya to min ewa very mirere wala qadara aynahu ayatina ampana umo kala de ube ne de panna
ها ولا غادي ولقد أريناه ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى يعني فرعون على قولي فرعون ياكا تامن شوير لا فرعون لا أيو قالون تجيا أيا كودي على كوما يعني فرعون أنه قامت عليه الحجج والآيات والدلالات فرعون فوجو جوراكا تامن شو جوراكا وآينا ذلك وبصره أنيا يوي فنا أيري يوي فكجب بها أيو قالون تجيا وأباها كفرا وينادا وبقيا أبنوما فنا كافريا قصو أني كان نجليا قصو أني يادا قصو كما قال تعالى كما لا يفا يوركنو وجهدوا بها واستيغنتها أنفسهم جلما وأولوا ألاكو فرعون أنا كجمع وبنا ألاكو مدي مي أنين دانكنيالين بيني ألاكوي ودانكالين بيني ألاكا تامنسوي مو بنا ألاكوي مدي جلما وأولوا تونيالي دوراني يركورتا سينو يربا بيدو أو كفر على فرعون قال أجيتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. تمام فرعون أيني فموسى بل ما هذا ما دين فله جينا دونكم جينا دكا جل أمة نوبا في كجماعة كأولادمي جينا تيجي كرو وبيمون فو فرعون ينمين كنينه يادو هذا ما دين فله مغوكا جمانا يكا ولو دعون أكا جلما يكا بو أولا ni mɔgɔ min nana ko a bɛ kɛlɛ k'i bɔ o la o ka gɛlɛ kan dɛ o ye ko ye ko min ka gɛlɛ kan donc e fana bɛ ko kɛ o la ko tigi kunbɛn i b'o de kɛ mais Firawuna ye jama ka hakili suɲɛni de k'a yira ko Musa a ye ni dabali de nana pour o dabali i ka anw sanfɛla sɔrɔ ni o ye mɔgɔw ka tugu e kɔ e ka anw sanfɛla sɔrɔ n'o ye i ka mara n'o ye o tɛ kɛ dɛ ni dabali de nana ma dabali fana bɛ anw bolo ya n'an b'i kunbɛn an tɛ sɔn dɛ i nana ni hakilina min ye ka i ka dabali kɛ mɔgɔw ka tugu e kɔ mɔgɔw ka anw to ye e ka fanga sɔrɔ an kan o tɛ timme ye ko i t'o sɔrɔ koyi a ɲɔgɔnna dabali b'an bolo yan o de y'a ta ko falanatiyannaka bisihiri mislihi Firawuna ko Musa an fana ni dabali bena ima k'i ka dabali kunbɛn n'a ye an ni dabali bena ima min bɛ komi i ka dabali maana k'i ka dabali kunbɛn fajal baynana wa baynaka maw'ida i ka lahidu kan dɔ kɛ an ni cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min o lahidu kan d'a ma i nana ni hakilina min ni dabali nana ma ni hakilina min ye o tɛ sɔrɔ koyi a ɲɔgɔnna dabali ba an fana bolo yan an b'i kunbɛn n'a ye an b'i ka dabali kunbɛn n'a ye lahidu d'a ma i ka yɔrɔ dɔ fɔ i ka don dɔ fɔ don min d'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye la nukhlifuhu nahnu wala anta lahidu min anw t'a sɔsɔ e t'a sɔsɔ makanan suwa n'i bɛ lahidu in fana di a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min tawsiri fila bɛ nin na makanan suwa bɛ tawsiri fila in bɛ ta dɔw ko makanan sawan mustawiya yatabayyanu an-nas ma fihi makanan saw dɔw ko yɔrɔ min a dugukolo dala kelen don
dinga tala tinti tala ni femmin bilala ka bebaye yoro dala kelenye doko makana saw waye odes doko la yakun mana la yakunu suwaba yoro minni e wa dinga tala tinti tala wala shay'un yatakhayyabu ba'da dhalika ambadi yoro minni fem bilala ka dro a bebeye a foite dogo mustawi hatta yura yoro min dala kelenye no fonni fem min bilala ka dro a beye ni nya tawsiri doye a tawsiri do fanaye makana sawa yoro mi aba ance ani amanja ani emanja abancha mancha dala nan wulila dro ambena ne e fana nana ambena amanja auna manja ela yoro min ba anni nyogonche ambe dala ambe kaka yoro inna mana auna manja ena manja donc aye mbe nim fula beta firawna ya nyini musa fe ko aka yoro fo yoro min be wulu mo fula chamanchela yoro min be chamanchela nunu wulila ubena ni musa wulila ubena yori ubeye kelenya yoro ina musa na manja kateme wulu ko wulu na manja kateme musa ka wulila doro ubena musa wulila ubena kele fulana yoro in kake yoro dala kelenya ni femmin bilala ka ni ate dogo na beye firawna yenni fo musa akan ni yoro sugu aka yoro do suganta yoro min nimman kuto fula bala ube nyogon soronwe ube musa kumbe uba kadabalu kumbe nun kadabalu ye قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى قال موعدكم يوم الزينة أو موسى كفرون ما كنا دومين دي أو ما رندبو الله دون سالدو يوم الزينة سالدو دومين مغشيت بارلا بفرلندو أدو بفرلي بني كمسري ودو نيودك أو ما الله دوية كلي فلنا يوم الدينة وأن يحشر الناس ضحى أيوة ولا هوغتي يكا هذا مغبى فرجونك تمامي رماني سادي أيني فكنا بنيوم كاكو بنين شغلة دوغوتة ولوكا كولاو نيوم كاكو دوغوتة على ده ولوكا كو ببكي كندكا ودياتو موسى كو ساليدو وياسر بفرلنا بكي بنيانا بمسرلندو kele fulana abeke wala ha wakati de parce que wala ha wakati hada mare nyabe sika fenye kanye wakati de tile makalaya ni tile kalaya bedo ini kala jeli fenni nyogonje dibitala ni dibi bedo ikalla ini kala jeli fenni nyogonje wala ha wakati ko ni yeminye fenye ta bebe kenede ka wala dibitala yelem fana mabbo tile kalayate ni tile kalaya be digi mo kanyala ni abi bale ka fendo laje choya tola musa fana ninfo musa fana bafe nabi nyuma ka kote dogo ko yuluka ko be kene kan ko de dibitalawo uluka ko be ke kene kade wodi ato musa fana ninfo salli do anake be nyana ani fana wala ha wakati akake wakati la wakati minni yeli fe ibe fe minye iba ye kanye موسى فنين نفو فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى يقول تعالى مغبرا فرعون ألا يقوم سمين قرطارنا بانك برياك فرعون ما أنه لما توعد هو وموسى إلى وقت ومكان معلومين تمام فرعون أن موسى يلاهد دينيغما ka yoro fo ka wakati fo wakati min donendo ka yoro fo yoro min donendo firawna ya kodi وين كما كي يرومي دروف رونا ساغرا كابوي اي سرا في جمع سحرتي من مدائن مملكته فرعون ساغرا كابو يوا لاهدون دي يروما اتارا اكمرا مصر دغميسني دبالي كلا بي يورو اي تشيدن تشيا بما كابي فرانيونكا اي ابي فرانيونكا تشي دبالي كلا بي كل من ينسب الى سحر في ذلك الزمان o wakati mugo niu ba dambi kata emade ko ibe dabali de do firawna yechi bila be maka be farangonka wa gari kana shihru fihim kashiran nafiqa jiddan wa yasra wakati dabalitun kacha firawna kamugo law kadabali kalatun kacha
parce que dabali tunye doni de ye wulu bolo doni min ni valeri bala dabali de tunye ko baye wulu bolo ni be se dabali la dere ede ma baye ni te se dabali la ete se foido o ya sura wakati dabali kala kacha fatawalla firauna ya kodi atara fajama kaidahu ayaka feru be faranyoka summa ata o ko fa nana kenayka atara ka dabali kala be wole ka ciden bila be maka be wole kana o ko fe anana ay istama an-nasu limiqati yawmin ma'lum huwa yawm jinati mugo be farala nyoka dom min fora dom min donen do min ye salli doyne be farala nyoka firawna nana aka jama be nana aye jama be fara nyoka wa jalasa firawna ala sirri mamlakati nunumbe tawsiri de kono bon kasiru be min fo firawna tara siga kam masakel ewa sigilanka wastafa lahu akabiru dawlatihi minye aka ewa jama aka gornama aka jama mugobaw ulu kera safa ya nyekoro wa waqafatin arra'iya yai manatan wa ya sharata population to do jora do be firawna kinena do ba numana minye mugobaw do yoruba tungulu kera safa ya anye ulu kera safa ya kajo population to doba kini doba numana wa aqbala Musa alayhi salam mutawakkiya ala asahu Musa ya nyesuma firawna na ka jamaima asinsilembe abreka wa ma hu aquhu Harun abalmake Haruna farlembaka wa khafa sahratu bayna yaday firawna sufufa dabalikelaw nunum fana jora firawna nye ka ke safai fana be firawna nye ukera safai wa huwa yuharriduhum wa yahussuhum wa yarghabuhum fi injadati amalihim fi jalika al-yawm firawna bape kullasu abake kullasu kullakanu ko bi kuku ka barake kanyede abake ka kumu fe kullasu kubila sira kuku ka barake kanye biha wa yatamannawna alayhi firawna baka kulanata wa huwa yuidum ulu fana bake ka fendo nyini firawna fana bake abake ka wallahi duma wa yumannihum abake kulanata puru bese ka baranke kanye chogomi kase Musa ma yaquluna dabalikalaw ko firawna ma ayinna lana li ajra in kunna nahnu al-qalibin aw ko firawna na an kera she bagay Musa ka an sera Musa ma iban sarawa sani dabalikala tumama fana bulla so abu bila siraw yado bi ceyma ko banna ko sobe aw fana ko an kana ninke gansa tanka profiter ko firawna nan sera Musa ma bi iban sarawa qala nam firawna ko akom baw sara wa innakum ijja lamina al-muqarrabina sara kelente de mbaw sara o kofe aw de be ke masuru nyamugo ye premier ministre ni mogo munun be gerena mogo munun be ken koro yere aw de be ke waye ayuna takani fen fula fuye abe sara kofe aw de be ken kam masuru nyamugo ye ninkele sa qala lahum Musa yuwaju Musa kuma wailakum ako halaki bawye la taftaru ala allahi kajiba akwa kanabbe ka galontige kada alala fayushihitakum bi ajabin na ala bawbe halakini la jabai wa gari khaba man iftara aw mugo ni galontige kada alala iperdila de qala lahum Musa waylakum la taftaru ala allahi kajiba ay لا تخيلوا للناس بأعمالكم إن جاد أشياء لا حقائق لها akwa kana galon tige mugo yesa akana fendo ke mugo nyekoro kake abetama kake koma beke chogo dola kasira atake kakao chogola akanuke wa innaha makhluqatun wa laysatun muqlaqatan aw bake kamunun fenke dan feunde rotese ka fenda fatakununa qad kajabtum ala allahi na yennin fanake aye galon tige kadala la de ka fendo ke hada madaw nyekoro kake kome abeke chogoya dola kasura to chogola ka fendo ke kome ale de bese ka dalike kasuru ale ire dan fenda tese ka fenda
na yo kaye galon tigade ayo galon tigade mo ye akana ninkere na yin ninke fa yushihitakum bi ajai yuhlikakum bi uqubatin halakan la baqiyatan lahum na yin ninke ala baw halakila halakimi ni tote fente tawla de tote tawla wa gari khaba man iftara ni mo fana ni galon tige kada alala ki perdila de mbalimo cinya kuma cinya tigi kana joyere la de ñom siminu be delila tani ninye ko hada made ni ebe yoromi har e kelem pewde be tawhidika e kelem pewde be sunna kala pamu salafu salih kana joyere la ako tawhid tigi cinya tigi ako kana joyere la de ako cinya kuma no de bala cinya kuma koni fora doro abe no doto abe misali yake ni Musa tay ni dabalikela jamana yire mumembe abebe fankele Musa na balimake Haruna foita boro na kabirente ado akabire mimba bolo semino be misali ya fula bonne na de misali ya folo cinya tigi kana joyire la ala tay minye e kafoni ala yi kafoni dusun kala shebane kana joyire la de konne kelende be ya jama kacha bebe ninde funkele kana tafa ayeki tafo cinya be no de to mogola a misali ya ninye Musa kelempew me cinya mu tumami ayet cinya kuma fo ka jama wajun aka kuma nyen no to dabal kelawla o bena nyefe uye nyukon soso ambena ola kele ni nyekele fulan ayemi fo Musa tala hakili fule kapal ni wakati kunkurun koro aka faida fulan hakili fule kapal ni kuma fen ko ni sebe ta aya no fe فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى aka faida fulana ya munye hada made ni ala ye sababu min bili eka ishe ko hake yo sababu minye iyoke ika koda alaka ala de deme bagaye ini ka sababu fitini inke hari ni mugo de be moye belebele bade bu bolo jama belebele bade do ala ye sababu mila eka iyake ya koda alaka ala bi deme ukal ako Musa fule fengore tew sab ataye bere minye droba bolo anaka bere nana majo ayre la ko foyte ne bolo de anaka bere inde nana foyta bolo naka bere inde jamana bebe fankele me ala ya deme ala ye sababu min bilaka tumame ala yoke anana keneka ala ya kelempe deme ukar abo misale ka ni silama ba fo sisa an fule sisa an kacha ube ni anko silama sisa jahadu kake kele minan tambolo an tesika kele minan dila an tesika misali dila ako ay an ka defo toyo fanga folo min tilala silama wala no fanga sorolu bolo ni deme sababu bu bolo o ya la nya siranya de limanani ala nya siranya de fanga folo islama bolo o de te mu'minu bolo o de te silama bolo o de ya to kafiru serama sino hari sisa ko ni mu'minu ni limaniya bu bolo ko mi salafu tumbe chogomi jamakulu sabain tumbe chogomi ni o limanani wala nya siranya be wolu ye barake ni qur'ana ni hadisa chogomi no be silama bolo sisa sababu fitini min bambolo anta ye minye ala ye min no yamma sababu la anyoke amulila ako ala ka kafiru kam kele mina munu fuleni ala ka sampere kala ba betinya ambetu bolo la mina sampere kele ala be sampere kele de bila kafiru ka kele mina na sampere kala ba betinya ambese katu amdu kele katu bolo la mina melli manende te ala nya siranya ni de te ka barake ni qur'ana ni sunna wode tilala silama wala wode lafu yanso sunu ni limana be ala nya siranya be ala sababu mi da eka eko kedro ato ala bi deme kanda kita kera chogodi nko kafiri batande na nabi madina ka
aya soro mu'minu o do kelemina situ bolo o ka fere kera munye o ka sababu keta kera munye ka kandagise setanye dabali tanye me anka dinga bado se ka yori dugu donda wula so tigu be se kanani dugu yoro munun ne kado anka dugu la anka dinga bawse fonse dinga bawse ni so te se ka teme ka do anka koni o kana do anka muso nan deunka ana twanyire no nu yogonche madina ko felala o ka sababu kera ninde ni ala yemunke wa kafallahu lil mu'minina qitala ado ala ye mu'minu wasaka bo kelela ala ye finye de bila malikiya wani finye ala yo de bila jama bayna ka bege limaniya tumbe ala yan siranya tumbe sababu mun yu usebe sababu mun ne yoke u demena ube mademe wala silama ful an kacca dugu kolaka ka fo kafiru de be kelemina udila ante se ka kelemina dila sababu to yo limaniya mun de deselendo limaniya de la fulendo ala yan siranya ude te barate kake Qur'ani ni sunna de ka sino hari sisa ni silamu be barake ni Qur'ani ni sunna komi salafu yake chogo me mogote sanna du koloka donc ni nafa fula be Musa ka yoro la ya o kofe fatanajaw amrahum bainahum Musa ka wajilu kuma kelemin fulani tinya kuma kelemin fulani dabal kelaw yere ka ko uyen nyogon soso yere ni nyogonje do ko afule ka kuma min fo ninte dabalike la kuma yede an kan nin jate mina koy dabalike la kuma ten ninye koy nin kuma nyogona te bo mo shida fo ala ka cide ninte dabale kuma yede an kan nin kolo shide dabalike la kuma ten ninye de nin kuma sugute bo foy mo shida fo ala yere ka cide ala yere ka nyamuru kana la ka tama shide ninye do ko ayi dabalike la do sa dabal kilado an katanka barala uye nyogon soso me jahili la fasali yuta nyogon soso kera munkera wa sarun najwa nyogon soso in kofe uyere gundo nyogonya ke unu nyogonche uye gundo nyogonya dabal kilado dama uye gundo nyogonya ke unu nyogonche jama to te mimme uye nyogonye ka gundo nyogonya ke unu nyogonche mbali mo ne hada ma daw nyaaye nyogon so fanga banu be fanga baba ala yere mum fo mumnu ye fala tanajaw fatafsalu وتجهب ريحكم nko ala yere ko mu'minu ma ko kana nyogon soso de nabil la funa ka fanga beta nyogon soso mani koy e ma islamu la fu min banka barika bonni min banna a foyte islamu ma se ka be tinya indela o de yella funna ti islamu ma ka barika be ba bo firawuna ka dabal kala nyogon soso mais u yere sagira ka nyogon ye ka gundo nyogon ya ke nyogon je akalana qalu dabal kala nunun fana uko ini hajani la sahiran nunun fulate foye ko ni dabal kala wote koy akana nunun fulake fengore ko ala ka tama sewdo ala ka cido akanu ko ide nunun fulate foye ni dabal kala wote yuridani an yukhrijakum min aradikum bi sihrihima nunun fulaka la nyini yede dro kawbo aka dugu koloka kawbo aka jamana kono nu ka dabale fulaka dabale imay dabale kala on fana yemu to la dimi uye nyogo la dimi parce que ni ko mo makarasa ba fe ki boy ka dugu de la abe dima ko rubata dima ko atigi dugu ya be do akono ba dugu ya te do akono abe dimi atigi ko ra dugu ya be do atigi dugu ya be do akono afana be fere ke sa ka tigi nyone ka bo yire ka bo de ke dabal kilaw fana yen ninde ka nyogo encourager nunu fula dabal kilaw fula de ko aw fula la nyini wore situ fula la fana unana de puru kaw bo aka dugu kolo ka nu fula ka dabaliye weji haba bi tariqatikum al musla aka dabali doni min fule ni nyenni doni baleri lama min fule aw bolone min ne nin dabali doni u fula na tani oye parce que nous ulu sera aw masisa ulu de beke dabali kela uye aw to bebina aka sira nyuma min fule ni nye u be tana ka sira nyuma yede aw be bi de sa aw beke duguma mo de sa donc rauna
dabali kelaw fana ye nin de fo ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn encourager Musa ni Haruna ka u b'u kɛlɛ cogo min u b'a fɛ ka taa n'a ka sira ɲuman de o de y'a to hali bi ni hakilina bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ni palasi ɲinina de don tɔgɔ ɲinina de don diɲɛ ɲinina de don a t'a fɛ hali min bɛ ala ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a cogo la a t'o tigi yɛrɛ de fɛ a ka sanfɛla sɔrɔ wagati bɛɛ a bɛ a laɲini ka bi de a kana ale ka sanfɛla sɔrɔ diɲɛ dunkɛ bɛɛ ka lahala ye nin dɛ hari ni min ni ala ta de nana ani tiɲɛ de nana ni ale bɛ tɔgɔ min fɛ ale bɛ kɔrɔta min fɛ dɛ a b'a fɔ de ni ne ma feere kɛ ka nin bi de nin bɛna ne bi de ale de tɔgɔ bɛ bɔ sisan ne bɛ bi donc a bɛ a ka feerew bɛɛ de tigɛ sisan a bɛ se ka e bi cogo min mais ni ala ye min kɔrɔta e bɛ se k'o biya dabalikɛla minnu ye nin hakilina ta ka taa Musa ni Haruna ma aw y'u ka feere bɛɛ kɛ a ɲana u bolo wa awa tɛ ɲu bolo dɛ hasiriya ni besinkɔnɔya kama n ka feere kɛ n ka karasa bi n ka feere kɛ n ka karasa daraja bi ne ka sanfɛla sɔrɔ o t'a to ko i b'a ka sanfɛla sɔrɔ ni ala ma jɛna ye koyi ala y'a ka tilaliw kɛ kaba ala ye min latigɛ min ye ka min kɛ min ye mɔgɔ si tɛ se k'o bali olu y'a laɲini ka Musa ni Haruna bi ko u kana olu ka sanfɛla sɔrɔ olu ka dɔɔni ɲuman n'u ka sira ɲuman in kana taa ni ulu bɛ bin ulu fila bɛ wuli u ye nin de fɔ ko o la an ka dusu ta an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ninnu man k'u sanfɛla sɔrɔ kana sanfɛla sɔrɔ فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى dabalikɛlaw ko ɲɔgɔn ma fajimiu kaidakum ko a y'a ka feere n'a ka dabaliw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan summa atu safa o kɔfɛ a kana a bɛɛ ka kɛ safa kelen ye a kana ɲɔgɔn bila dɛ a y'a ka feerew n'a ka dabaliw fara ɲɔgɔn kan a kana a bɛɛ ka kɛ safa kelen ye waqad aflaha al-yawma man ista'la awa bi ni mɔgɔ min ye sanfɛla sɔrɔ o de gagnera dɛ ni Musa de y'an sanfɛla sɔrɔ bi ale de gagnera ale de nin yɔrɔ sɔrɔ ni anw de ye Musa sanfɛla sɔrɔ bi an de gagnera an de sanfɛla sɔrɔ bi ye ɲɔgɔn da de ko maslahata la dɛ a y'a cɛsiri dɛ a y'a jija dɛ bi ye ɲɔgɔn da de ye koyi ni anw de ye Musa da an y'a sanfɛla sɔrɔ ni Musa de y'an da an y'a sanfɛla sɔrɔ dɛ aw dabalikɛlaw ye nin fɔ ɲɔgɔn ye قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى بنكسرك وقد أفلح من استعلى أي منا ومنهم مغو غنيرا بني مغو من يسانفلا سر أو نوب موسى أما نحن فقد وادنا هاج الملك الأتالي ججيلا أون كسانفلا سر لي يموني نم مساكي الله داوما بي كوا بسرابا دي داوما أكو أبان سرا أون دبكا أكا مسرون يمغوي أوا بي ني أون دي غنيرا أني سانفلا سر أن غنيرا دي موسى تاي موني وما هو فينال إرياسة على أجيمة أو موسى فنتا نالي دي غنيرا نيما يبا باسرو على دي بأنك نيما يسيسا نيما يبا أبوسرو donc dabali keraw yenin de fo tuma mu yenin fo u be sisa hari nyogon soso min tun do ndu sun kono u yen nyogo e wa dusu do nyogon kono kam nyogo ladimi Musa kama u be benna ka sisa dabali ngake an ka ɲɔgɔn da in kɛ o kɛlen u ye Musa ɲininka o nana aya wɛrɛ kɔnɔ o ko Musa ma wa imma an nakuna awwala imma an tulqiya o de bɛ nin aya kɔnɔ u y'a ɲini Musa fɛ de fɔlɔ Musa ewa an ye bili ka so la n'a ka di ye e fɔlɔ b'i ka bere bila n'a o man di ye ni e b'a fɛ an fɔlɔ de kan tabila an fɔlɔ b'an tabila maana dabalikɛlaw y'a yira Musa la dɔrɔn Musa fɔlɔ y'a tabila o olu fɔlɔ y'u tabila suwa bɛ Musa de bolo olu kɔni Musa tɛ se olu la man o de to qalu ya Musa u ko Musa ma imma an tulqiya imma e fɔlɔ k'i tabila
وإما أن نكون أول من ألقى وبأنفر بان تابلا أقرد إفولي تابلا وأنفر يان تابلا وأنكوني دبي سامفبي أجرتام نو إدبي كسولا نونو فلا من كديه أتا نيكو يفولو بدبي تابلا كي تابلا نيكو أون دكان تابلا أم بان تابلا وين موسى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى ثم من نكرا ويا موسى بلا سوالا موسى فنا بافي galo nini galon tigi be nyogona abilade ale de ka galon be fofolo ube galon munun ba bolo abilale de ka galon ke folo be kuye ni be ya ale ka galon ye wakati mi ibe cinya na ti ka galo kunkulo sembeci be nyana abe bo galo imbe bo be ka hakilla kodela Musa kuma qala bal alqu Musa ko ay aw ka tawbila Musa ba fe galoyin foro ka ke mogo ka galoyin ye foro ka fonni nyen galonde o ko fe nit nyan nano o ko fe de tinyay bedo hada madon du sukun kono kosobe akwa ka tabila wiyu bila fay jahiba iblatuna na ayakrure kono qalu bi ijjati fir'auna inna lanahnu alqalibun bero biroto juru birato anye biruna anka biro anyu bilani firauna ka bonyae ube bunkashiri ko abishe kata tumama yene aya tawsir surati suara kono ankal nani firauna bi aunde be Musa samfela so imma inanya akera bitabarruki bi firauna imma alhalf bi firauna qalu bi ijati firauna ni firauna ka bonyae inna lanahnu alqalibuna bi aunde be se Musa la ni yake kalili fanaye qalu ko bi jati firauna ankalna ni firauna ka bonyaye inna lanahnu alqalibuna bi ande be se Musa la wayen fo uyuka jurubira uyuka beregubira fayijahibaluhum wa ishiyuhum ukabbiru ukajuru yu yeresoro bone yu yerosoro yukhayyalu ilayhi nube ke Musa nyakoro Musa nyakoro kake ko mube tamade ka sura beddalemba nola yukhayyalu ukera Musa nyakoro ko mi betama mi sihrihim annaha tis'a ukaddabalin nunun kera Musa nyakoro kake ko mube tamade ka sura beddalemba tola parce que yesu sihru qumuru de al qumuru uba fama sihru taqyili o dabali sugu bi nyaade dabali tendo beke enye koro chogo ya dola kasura to chogola ni dabali mbori nyaala dro o ko masina be saga nola woriya to fawjani ni kara ko munu nu ba fu hada maden bi hada maden nyele ma be ako mo hada mo tega hada maden nyele ma alaka damfe ni ala yere de ma yele ma damfe si te sega alaka damfe nyele ma ka bo chogola ka do chogorela mi ako shihirul qumuru de bubolo ube mogo de nya dabali ako don hari ewa fem fitini don ubi nya dabala beke ewa enye koro ako hari dabali kelaw dobo ke hunyen to bamaran kanne hunyen ha bogoni fawjani ba fa ka kasete dola bogoni ha gogoni te munta to do fenna ako dabali kela ube inya dabali obe kinya koro komi ba ferema abe ke enya koro komi ba iba ferema mini ina tara dro dabali mbona inya na drobe saga chokola singir tagilu de la ube nu ba fu folo la ko mo be yele makka ke waray hada madente siga yele makka ke waray koy inya de be dabali ni nya dabali ra hada madembe ke enye koro komi wara mini dabali mbori nya na dro abe saga ka hada maden chokola sihru taqyile wa ode tumbe firawna kam go boro emaye
aya wure kuna la ko saharu ayuna nas wastarhabuhum waja'u bi sihrajin ala ko fu ya hada madu nyawde dabal hada madu nye dabali ka hada madu la sira ku baga unana ni dabali bade ninye dabali bado de dabali kelaw bolo nya dabali min fule ninye dabali bade do dabali kelaw bolo no ba ke mo la mo de nya dabali ku baga aw ni mo fana sirana e firana ija tigre sirana fendo be kinya koro tuguni ka surato chogolade e maye amori gana bandi chamambe ni e nanu mas folo be fendo de ke ka e ka hakili tinya folo ni be kaba ko fo ka hakili be tinya wala ube koko ke abeke e nya koro tinya sisa dobu boroke ya ka dugu kolo gosi bunya dabali ka dugu kolo gosi sisa e be bo min kana ma sebe pakabo e nya koro ube sabe ubu ka korosu bila dura beke sai ube be bere bere nya koro dura beke komisa e hakili tinya nu ye fengo fenfo e o wakati ye fengo fenke nyana ibe dabela dabali kelaw kad dabali bado de nu nye dabali la nye dabali min fulen nye dabali bade do dabali kelaw bolo nu be mo dabali na ki baga ki jatige ni nye dabali bade nu nana nay ala fule ko de foya fa jahibalum wa shihim yuqayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a ukabbiru anu kajurun ukera musa nyokoro ka ke komi ubetama kasoro tunte tamade fa awjasa fi nafsihi qifata musa sirana me musa ma ayre masira dabali nunu nyede musa sirana de dabari nunu be se ka ke wake ka ke hada madu nyakoro chogome kasoro to chogola uluka galon kana do jama hakilila saka sana le ka chinya bila musa sirana ni de koro me musa yere masira dabali nunu nyede ale sirana de jama inde ka hakili kanu uluka galon mina sana le ka chinya kana tuma me yebere nunu nyobe tama mo nye koro ni chogola juru nunu be tama mo nye koro chogola musa sirana uka koyi ka fen nunu kana do mo dusukun kono kam dusukun kono nu be bakale talla jeyre asirana ninde sino musa yere hakili sigilendo ka fo nununte abado ka fo nunun nye dabalide abado fana ale de besula me asirana de uka koinde kana do mugo ka hakilla sana le ka tinya kana qulna alako qalaka musa ma la taqaf innaka anta li ala alako musa ma ikana shira ede ye samfela mugo yebbi ede be nunun samfela sorobi ede be nunu sanfela sorobi kana sira ede be sula bi ede be kortu kabbi ede bu sanfela sorobi ikana sira wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir ولا يفلح الساحر حيث أتى وألقي ما في يمينك alakum musa ma min bi ikinin bolo la abila o ye jumɛn sa musa ka bɛrɛ nunun ta kɛra mɔgɔw de ɲa kɔrɔ k'u bɛ taama mɛ a bɛ dalen b'a cogo la u ye mɔgɔw ɲa dabali mɛ musa ka bɛrɛ ale yɛlɛmana k'a kɛ sa yɛrɛ dɛ ale tɛ tɛgɛyeli ye dɛ musa ta yɛlɛmana yɛrɛ dɛ ale kɛra sa sɔbɛ yɛrɛ dɛ a ko min bi ikinin bolo la musa bila talqaf ma sanaw u fure ka dabali dila tɛ bɛrɛ in b'a bɛ kunu ika bere imbila uye dabali dila bere imba be kunu inna ma sanu kaidu sahir nunu fule kan min kede uye dabali kala ka affaire dabali kala affaire u de fule ni nyedo dabali kala u be affaire munun ke dro ani galon munun ube jampa munun dila ka mogo hakili sunyano ulu de fule u fule ko ode kede dabali u yere te ko dabali kala u be hakili sunya min ke ube dabali munun ke ka mogo hakili sunya ko mogo trombe ode do ika bere ba be kunu wala yuflihu shahiru haisu ata awa dabali kilate nyen awa ganye yoroshi jinyate la garate atara yorate ganye dabali kila kunu atara yoro ganye taye koy peredi debe dabali kanya be yoro ikana shira ka bere bila فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى فألقى السحرة سجدا موسى يا كبر بلا تمام موسى يبرين بلا
bere kera sai atora ka wulu ka juru nunu ka biraba ke na min na duraba kunu na min na duraba kunu muna na min na ba kunu kene yin fara ni bere minye kene yin fara ni juru minye utumbe kene min kan na fara bere ni juru la jama buye ba ke komi betama jama nye koro bere nya be kunu sa Musa ka bere yele mana sala ka be kunu tawsirkelaw ba ko togo mi kono ma bo a togo la akateli yana ka boli fem ma bo la nimbe kunu na fana parce que safule na ye fendo kunu jinya safule na ye fendo kunu doro abedade ado te sekata min ni saye nimbere nin juru kene falen juru na bera ya be kunu kono ma bo togo la fem ma bo ka teli yala dabali kelaw yere be jo kelen be jole no nyabe bere na bake kam minke bere bake ku ka juru nunun kono kunu chogomi abake ka bere nunun kunu chogomi ubake kalaje nunun be dabali do dabali ye minye uka barado ubado tumami bere ye ninke dabali kelaw ya do ninte dabali chogote ninye nin koni alaka tamasede ninya alaka kabakode ninte dabali ambe dabali do dabali teninye yere ya do mindo wa ulukhiya saharatu sujada dabali keraw yu fili duguma akera komi fendo de yi nyoni kabbi fendo yi nyoni ke limana yu nyoni kata duguma limana yi dabali kelaw nyoni kata duguma yesu bi alay yesu bi qalu ko amanna bi rabbi haruna wa musa uko alli manara andara haruna tigi ala musa tigi ala andara ola alli manano ye koy ulube dabali ambe dabali do dabali ye minye ninte dabali ye ninya ala tade ninya la ka kabako de haruna tigi ala musa tigi ala andara la awli manana ye koy dabali kala wen nim fo buna basko do ko nin dabali kala 70 rajula ko mo bi wolon fula de do cebil wolon fula asbahu saharatan wa musaw suhada ko sogoma utunye dabali kelaw ye wala pelaw kera shedu suye parce que tuma min nin kera wuli maniyara o bena nyefe firawuna ko abu faga mbe abolo ne asewumbu tige ku u fonko nyogonya do ko firawuna yella hidum min ta ko be dabali kela nunu faga aya be faga سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ولو فانا كباريا بيتشغلي بس ولو فانا ما على كلمة باتو موسى قال علمها عند ربي في الكتاب لا يدل ربي ولا ينسى أكو جما كل فلو منون تمنا ولو كبارا ولو يري أنو كبارا كباريا وشبلين بألا بولو له المحفوظ لا على تفلي على تمنا درسو تمنا نونون توسير لا أنكمنا نونونكا موسى أكونتين لكمالا بآية من كلانانكا الذي جعل لكم الأرض مهدا كتايا لبا هذا من تمام كلام موسى فيما وصف به ربه Azza wa Jalla ninye Musa ka kuma tode tuma mi Firawuna ye Musa nyini ka tigi alala Musa bake ka tigi alaka mankutu munufo ninye Musa ka kuma toye hina salahu Firawuna anhu tuma mi Firawuna ye Musa nyini ka alala Musa bake ka alaka mankutu munufo Firawuna utode fule ninye الذي آتى كل شيء خلقه ثم هدى موسى كون تيجي مسده من يدان فين بدايني دان چوغو من كاكا كوديما كي كندا كتا يكبلو چوغو ني كانيا ما يا چوغما ثم اعترض الكلام بين ذلك وكفت تمام موسى يوفو كما ودو بليلا موسى كما وني نيونجي ثم قال وكما بليلون كفه موسى ساغرا كافو الذي جعل لكم الارض مهدا مسمي يدغو كلو كاوما
فين كافين أو قرون وفي قراءة بعضهم مهادا أنا ندو ككلان شغلا الذي جعل لكم الأرض مهادا أي قرارا تستقرون عليها مسمين يدو كل قوم كافين كقوم السبت يروي نبي سبتك وتقومون وتنامون عليها أبي جواجو دوكولو إنكا أبي شنو دوكولو إنكا وتسافرون على جهرها دوكولو إنسان فلا أبي تامك دوكولو إنكا مسميني دوكولو فين سوية كاكاو مسابتي روي نابي شيكي دوكولو أسيكي لمبي دوكولو إنكا أبي شنو كا أبي تاما دوكولو إنكا وسلك لكم فيها سبلا على شرو بلاوية دوكولو إنفنكا أي زال لكم طرقا تمسون في مناكبها على شراو دو بلاوية دوكولو ينفناكا نابي تهما دوكولو كاني وشراوية أنا آية ورقنو وجالنا فيها فجاجا سبلا لعلكم يهتدون على آية ورقنو أكو دوكولو كو علي شرافر لونك دوكولو كا pour aka kanda kata duguma ani jamana umanaba fi kata yoromi وأنجل من السماء ما على ده مسافنا نا يجي كابو سانفه جيت بو سانفه لا ينيرلا مجيبه بو كابانو de la me kabano mbe sanfere ori atola bafo ko yeji bo sanfe ale ala de na yeji bo sanfe kabano inkono fa akhrajna bihi ajwajan min nabati satta